kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye ntɛnɛn novembre kalo tile 18 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. An ka wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ Mondoro ani Wɛnkoro sibiri donya tɛmɛlen mugujugucilaw nɔkanboli a bɛ o kofɔ. ONG AFAD ale ye wuli ka jɔ kɛ a ka baarabolo kɔnɔna na mun n'o ye maracogo ɲuman bɛ se ka jidi cogo min na jamanadenw sen donni o baara la komini fɔlɔ filanan sabanan o kɔnɔna na. ONG AFAD a ye ka dɔn ka fɔ kalanbolo kɛnɛ sigi Maison de Partenariat Bamako Angers la bidonya in na. A bɛ kuwa joli fɔ ka ɲɛsin maa 35 baɲango dɔnbaro ɲininaw olu la hakili yɛlɛma ani waleya cɛjuguw kɛli olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. Au Conseil islamique du Mali ani fɛn min ka dɔn ka fɔ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn u ye meeting belebeleba u ye o waleya Palais des Sports la ka dɛmɛ don Mali wolomasiri taabaw ma ka Mali kisi. Dɔnbaro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisa daani na. Aw ni cɛ maraka fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra ka fɔ sisa daani na Bamaliba wolomasiri taabaw u ye wuli ka jɔ kɛ Mondoro ani Wɛnkoro a bɛ jamana camancɛ bolo a bɛ o kɔfɔ sibiri donya tɛmɛlen novembre kalo tile 16 mugujugucila jatigɛwale kɛbaw k'u nɔkun taama u ye i ka dɔn ka fɔ terroriste maa 12 baɲango k'u ye olu dɔw bɛrɛ la 20 u ye tigɛ da olu kan u ye nin kɛ laseli dɔ sen fɛ. Faamaw n'o y'an ka wolomasiri taabaw ye u ka nin wulikajɔ in kɛra mugujugu ci kɔfɛ ka ɲɛsin dugu ma n'o ye bidi ye n'a kɛra maa marifatigi bugunatigɛ dɔnbaliw fɛ k'u ye i ka dɔn ka fɔ mugujugu cilaw dagayɔrɔ dɔw y'o dakolon ci k'o filenkolon ci Burkina Faso o kɔnɔna na de ka sɔrɔ ka na u ɲɛsin fɛn min ka dɔn ka fɔ Bamaliba état ninnu ma kilomɛtiri 5 baɲango Mondoro dafɛla na ko mugujugu cila jatigɛwale kɛba maa 9 k'u ye olu fa o yɔrɔ in na ye. ONG AFAD a ka baarabolo kɔnɔna na n'o ye ka kuwajoli kɛ maracogo ɲuman bɛ se ka jidi cogo min na ni jamanadenw sen ka don o baara la komini fɔlɔ filanan sabanan o kɔnɔna na yan nɔ Bamako yan a ye kalanbolo kɛnɛ sigi sɔgɔmada in na Maison de Partenariat Bamako Angers la a bɛ kuwajoli fɔ ka ɲɛsin dɔnbaro ɲinina maa 35 baɲango ma mugujugu ci hakili yɛlɛma ani waleya cɛjugu olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. Mohamed Lamine Sisogo ale ye ONG AFAD cakɛla ye. Ɲɔgɔnajɛrɛ in bi a laɲini ye min ye o ye ka journaliste kunnafoni bulon mɔgɔw k'olu kalan k'u kunnafoni walela wale min ye damatɛmɛ walew ye min bɛ dankari hadamadenw ka bunadamadenya la ani ka tiɲɛnibaw kɛ donc ka olu walew kan. Projet in ye projet min ye a bɛ sinsin denmisɛnninw kan a bɛ sinsin fana musokulu tɔnw kan donc ka olu la kunnafoni k'u kalan fɛn caman na donc fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ se ka u ka sigida u sen don o yiriwali la. AFAD ni ambassade Danemark u ka baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen n'a ye f'o ma ko FAMAC a n'olu bɛ ka baara kɛ. Maa minnu sen donna nin kalanbolo in sɔrɔli la n'o ye dɔnbaro ɲininaw ye u y'a jira k'a fɔ u wasara kosɛbɛ. Boubacar Diarra journaliste au quotidien Soir de Bamako. Ne hakili la nin kalan in man ka dan journaliste dɔrɔn ma nin kalan in kan ka taa a kan ka élargir comme on le dit ka ka yɛrɛkɛ ka taa n'a ye population dɔw wɛrɛw ma min tɛ journaliste ye parce que an bolo k'a fɔ bi maliyɛnw mako bɛ kalan na formation na information na ladilikanw na nin contexte kɔnɔna la nin situation kɔnɔna la Mali ye jamana ye bi min bɛ taalen d'Afrique fanfɛla la donc ni an ye nin kalan in caman sɔrɔ en tout cas ni maliyɛn caman ye nin kalan in caman sɔrɔ a bɛ se k'an permet ka hakilinataw ta taabolow ta min bɛ se k'an permet ka Mali sauver. Mariam Kamara radio Kiledu faamuyali sɔrɔla n ye faamuyali caman sɔrɔ bi minnu nafa ka bon kosɛbɛ kuma yɛlɛma ni dantɛmɛ wale k'u minnu b'u kɛ o ye an ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw tigiw jɔ u jɛyɔrɔ la u représentelen tɛ fan bɛɛ Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ cogo min na chômage fɛnɛ b'a la denmisɛnninw bɛ kalan kɛ u bɛ tila u tɛ baara sɔrɔ. ONG AFAD ale bɛ wulikajɔ la sanga ni waati a dɛmɛbaa jɛkulu olu kɛrɛfɛ i n'a fɔ FAMAC yaasa u se ka i ka dɔn ka fɔ kuma yɛlɛma ani waleya cɛjugu ninnu kɛli u se ka dan sigi olu la cogo min na an ka jamana kɔnɔna na.
Au Conseil islamique du Mali ani jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn caman karidonya tɛmɛlen palais des sports la u ye ka dɔn ka fɔ meeting belebeleba k'o waleya ka dɛmɛ kumakanw k'olu taga ɲɛsin Bamaliba wolomasiri taabaw ma ani Mali kisili fɛɛrɛw k'olu kumakanw k'olu dankenemaya maa caman olu kumana a kɛnɛ kan. Au Conseil islamique du Mali a ɲɛma ale ye miliyɔn 10 k'o ta k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin Bamaliba wolomasiri taabaw ma. An ke Sayid Sherif Usman Madani Aidara an k'ale lamɛn. A k'a dɔn Au Conseil islamique a y'a seko kɛ jamana in basigili a n'a sumali la. A fɔlɔ ye mun ye an ye 50 ni 20 fara ɲɔgɔn kan ka malo tɔnu san k'a to a tɔ tora mun ye ko a bɛ taa di kɔrɔfɛnmɔgɔw ma cogo di marifakisɛ cɛ la. Mais Au Conseil islamique cɛ dɔw bɛ yen olu y'u yɛrɛ di Basum min bɔra ka kuma sisan hakili la ale b'a la n dɔgɔkɛ tun b'a la Musa Aidara olu jɛnna ni saya ye ko ka fandanw ka dumuni d'u ma u bɛ taa n'a ye Bangasi Moti wo bɛɛ kɔnɔ Au Conseil tɔgɔ la a ɲɛmɔgɔba a wari n'a dɛmɛ bɛɛ bɛ di min ma n'o de y'a président ba ye Au Conseil kɔnɔ o ye an karamɔgɔ ye Cɔrɔna Adi Cam ale jɔlen filɛ nin ye. N bɛ fɛ k'a fɔ Au Conseil bɛ ka a seko la jamana basigili la ko caman kɛra a kun bɛ se ka kɛ fitinɛba ye nin jamana in kɔnɔ. Au Conseil cɛbaw farala ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ dilan k'a ban ji jukɔrɔ hali a kuma ma bɔ kɛnɛma. O b'u ni Ala cɛ o b'u ni Ala cɛ. O kumana Au Conseil bɛ yen Au Conseil yɛrɛ ye société civile dɔ de ye an balimaw tilala ka fara an kan. Mais an bɛ min ɲini dilali de don cɛli tɛ. Mais a bɛ wajibiya n ka kuma na n y'a fɔ n'a ko ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye walahi min kan ka y'aw bolo tiɲɛ don ka Ala minɛ ka kun n'a yɛrɛ ye wa Au Conseil bɛ ka baara kɛ ten bi. An bɛ fɛ k'a fɔ Mali faamaw ye Au Conseil islamique ani maliden caman u kamana gana ye. Tubabu bi yan tubabu wɛrɛw bi yan tubabu wɛrɛw bi yan a fɔra ko ninnu bɛɛ nana de ka jamana dɛmɛ Ala ka dɛmɛ kɔfɛ mais nin n'a ta bɛɛ an ɲɛ b'a la an ka sɔrɔdasiw bɛ ka faga cogo la an tɛ ka foyi faamu an na kuma na an b'a ɲini an ka faamaw fɛ o k'a to an ka fɛn dɔ faamu mun bɛ yen de mun de bɛ yen. Ka tila k'a ɲini u fɛ n y'a fɔ yan leader tɔgɔ la MINUSMA ɲɛmɔgɔw ni leader sigila u y'a fɔ an ye k'olu mana ka mɔgɔ dɛmɛ olu nana ka don kɛlɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kɛlɛla kelen bɛ ka sa aw ko a nana ka don kɛlɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ an ma se k'a faamu kosɛbɛ an bɛ fɛ k'o faamu fana ɲini olu minnu nana an dɛmɛ u ka se ka fɛn dɔ walawala an ye min bɛ se ka fɔ jamanadenw ye k'a si o la anw y'a kanu Au Conseil islamique ka dɛmɛ ɲini an ka sɔrɔdasiw n'i ye sɔrɔdasi dɛmɛ i y'i yɛrɛ dɛmɛ dɛ sɔrɔdasi minnu sara u ka denbayaw bi yan u denw bi yan u musow bi yan hali n'a sɔrɔla gouvernement b'a seko k'u ye anw fana man kan ka ɲinɛ k'u kɔ Ala tɔgɔ la ani silamɛya tɔgɔ la. O la Au Conseil ka bɛnkan an karamɔgɔ y'a fɔ ye sisan ko dɛmɛ bɛ ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka min kɛ an ka sɔrɔdasiw ye bi pour que u ka se k'u sago sɔrɔ jamana ka lafiya o ɲininen don mais an ka silamɛya sira kan n'i ko mɔgɔw ma a y'a kɛ a bɛ wajibiya e yɛrɛ de ka i k'i ta kɛ hali n'o ka dɔgɔ o de la an ye a kanu Sherif Usman Madani Aidara tɔgɔ la Ala ye min nɔgɔya ne ye fɔlɔ o ye 10 millions ye an ka dɛmɛ bɛɛ bɛ di min ma o ye an karamɔgɔ Camu de ye a 10 millions filɛ ale min ye dɛmɛ minɛbaga ye a dira a ma. Au Conseil islamique ɲɛma Sayid Sherif Usman Madani Aidara a y'a jira k'a fɔ ko conseil a bɛ wuli ka jɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa cogo min na dɛmɛ ka ɲɛsin wolomasiri taabaw ma ani u kɔmaw yaasa u bɛ lakanda baara min na jamana ye u se k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw hakili b'u la k'o de kosɔn ale ye CFA wari miliyɔn 10 ale y'o bɔ a yɛrɛ jufa la k'o kɛ dɛmɛ ye.
Ni bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrɛjɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Sorigino k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔn an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye n'a b'a fɛ ka maraka faama ka reportage vidéo ye a bɛ taa malizoom ale page Facebook sanfɛ aw ni ce a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.